Mbalimaou, très urgent et très bonne nouvelle. Ah, Malion, Alabe Mali fait. Billet lundi 8 août 2022. Malien Tchena Mousso, Demiseni Makoroba, Mali armée Boraka communiqué que, Aute Shibo Segu Tongora Tike Konana. Nema Fana son Manana, Ngo Durundo Yira, ou ka avion, Ngo Français ou ka avion do Yira, Tessit Yorla. Alors Mali Srosu Boraka communiqué que ça mène à communiquer un kala, Aou Nebe Djekala Gagnon fait. Mali Srosu Ya Yira Kafo, ko avion de Tara, Kataka, Mali Srosu ka position Yira, terroriste ou la, mène à Kala, Aou Ne Ambala Gagnon fait. Kafo Bela Djelena, Angan Teke de Nyoroma, Malion, et Allah, ko victoire de Bekanasa. Victoire et gloire, Malion, ma a Tintin sans ka boka kala. Mali armée communiqué moubla, c'est où tu as communiqué kala, ou n'ambe djekala de nyon fait. O te menoko fait kabala tourni, nouvelle dobe no meno nyafo malende belade na beki aglis kinoi. Ou be ka bossa non, ou be ka taka sebe dugula, ko avion tse kada malade, ko karibirango problème bede, a bengalou. Amérique kelen kono, weekend kele, vol kemen nanini kode anilila. Amérique drone, Amérique kelen dra, oye don fla drone di. Vol kemen nani ani ko metla ko perevu ira, o fembe semane membolo. Donc, oube ka boka manamana ka munu fo, ko wai, ko oube ka malien mo jatike, ko avion tse kata malade, ka donta bota de, abe manamana kandi. Abe manamana kandi, Mali armée bise, et comment on appelle là, avion, allez américain, avion go problème be, ikerani problème mun kera, ore nanani avion go problème, ikerani kere mun kera, ode gera économique a dien fambe. Donc, au faut qu'on aura beau la peu, Malien be ki daga sinogo. Mali tchena muso, demiseni makoroba, anye nouvelle duman bayre de soro wallahi. Amena boka nouvelle duman fo bela jelina. Ala kato, ni nouvelle ka nouvelle duman ye. Mali armée communiqué n'bla, amena communiqué n'kala, ou nanga jekala de nyogo fe. L'armée malienne communique, ayoro semane flé. Quoi? Attaquer mon kera Tessit. A ko français ka avion de tarade. Eh malien. La yila, Mali surasu da fa semane flé, mena kala sa, ou nanga jekala de nyogo fe. Communiqué numéro 054 de l'état-major général des armées. L'état-major général des armées informe l'opinion nationale que le 7 août, vers 15h, les unités FAMA de Tessit, dans leur mission de protection des populations, ont réagi vigoureusement à une attaque complexe et coordonnée des groupes armés terroristes, vraisemblablement de l'EIGS, et bénéficiant d'un appui drone et artillerie avec usage des explosifs. On doit des taraka terroristes demain kata Mali anga django orala de nyofe. Côté des groupes armés terroristes, vraisemblablement de l'EGS, bénéficiant d'un appui de drones et artillerie avec un usage des explosifs et véhicules piégés. Awa kuma banakui abe fonne mako 6 barabla ne ma fo onyena ko menak e dugumbe no zone de Tessit yoromie, c'est la zone des 3 frontières. Terroristes ere faso de asimio de chi si ça ou be fait que Mali surasu genga boy rod la Malion nyo de fo bela jele ngana sa ou be ko au système de sabotage de ke wala sa anga surasu kana sika taganya suro tugoya mina anga taga communiquer to fait ay nyora la mede. Au cours des violents combats dans la localité, les FAMA ont fait preuve de professionnalisme en privilégiant et en priorisant la sécurité de la population, le bilan de la protection des populations, le bilan toujours provisoire et susceptible d'évaluer sa présence comme suit. Côté ennemi, 7 morts, 7 motos détruits et un nombre inconnu de morts blessés. Côté ami, 17 morts. Tiana uye fagali kanga worola ntendu kwa wala uye fagali ke ne ba kalama debi kunu mais ne wunte feka fe comme armée ere ya fo ne be boka confirmer malien tiere la avion de retara anga surasu attaqué de avion de retara anga surasu attaqué o bikele farala o donkele na kunu avion de retara anga surasu attaqué mbe segi kumainka avion de retara Mali surasu attaqué ka fenga filanga surasu ma ka mobile voiture piégé ko bebla kata barajugu kanga surasu contrôle o de keranga surasu contrôle malien ntendu awla malien beka la me ora temene ko fetuguni u ko kanga mogo tan wolon vla de fakara tiana uye fagali ke anga na nyogo nege me nya fa na ngo franci mai ne be kan kuma ni fana ama kuma ni na me wallahi franci mai abena la che ne kuma fo ate shibone teke konana ni nya fo abeke do kono nyo de fo abela jena maliki kono te menaliu
Nye de fois malien be ki daga chino. Mali ki konate matla ka bo e kama tout de suite. Mais blai placé là dans le plus grand respect. Kasura magani dorama amakeni foyi. So na mali ki konate Francis John Herrera de wo tien Herrera ngo tien fo. Mais antena do feni nun konana ambe kuma nga sujet sobe o ka malien bela jelen ko famia. Donc malien ni attaque de kera Mali surasu contrôle la ntendugo awla. Bon o temene ko fe tuguni mena yoro kelen gira awla. O temene ko fe armée ka communiquer ma bande ay armée ka communiquer la mais toujours. Armée aïda l'état-major général des armées salue le professionnalisme des FAMA. Salue le professionnalisme des FAMA qui a permis de préserver la vie de plusieurs civils exposés au combat. Les opérations clandestines et non coordonnées de survol enregistrées par les FAMA hier, dimanche et aujourd'hui confirment la thèse des terroristes ont bénéficié d'un appui majeur et d'une expertise extérieure. Eh, Malien, toi, au grand flyer. Mali surasu koko terroristes ma bou yere made. Comme mogo de avion ta, ou avion photo, ou banga surasu boulou. Comme avion de wulila, ka terroristes demain, ka Mali attaqué. Eh, Malien, ni kabako ede. Aye, ni wala jade. Et puis, armée a communiqué la tournie. L'état-major général des armées déplore les victimes civiles malgré les efforts des unités, s'incline devant la mémoire de toutes les victimes civiles et militaires et souhaite prompt rétablissement aux blessés. Cette attaque visant doublement les FAMA et les civils s'inscrit dans les modes d'action désespérés entrepris par les terroristes depuis un certain temps. L'état-major général des armées rassure la population de l'engagement et de la détermination des FAMA à combattre conformément au respect des droits de l'homme et des droits internationaux humains. Mali kuma fola sixi barabla abela jeli ya mesamno. Donc Mali armée bora ka yira ka fo ko avion do de bora. O avion boko kuma kele mu fleni. Francis Koko ale avion do wuli. Francis kona parce que ni Francis ko jugu ke toujours pour que Mali armée folo kana bo Francis folo de be konga bo Francis message blakunu ko duka avion ko wulembe Koluka avion wula, au fana photo bien non. Ko français ko koluka avion wula ko kata terroriste attaqué. Mon malien, Mali armée de flèche à bon, ne se kutungara makuma info onyenabi. Mali ki konate e mingo kibe sa Francis no fait. Donc anya fo bela jele ngena ta fo Francis bora kani de ke Mali la bi. Mali horonde yere wolo de imanga Francis supporter blé. Ne mo mi Francis supporter wallahi akana yira otigila ka fo e ko be choya mina. A bela jele ya yesa madugo mo koshila. Donc anya fo bela jele na Beki kepe. Donc, Malien, a bela jelen kala jede. Amena information kala. Mali armée bora ka communiqué de black ka foko. Tete musote Francis de dou. Francis bora kunu aye communiqué bla. Koluga avion kumemununa. Attaque kera, Mali strosu attaque rokele mina. Francis fanako kale ka avion kumba rokele na. O avion kele na turu che. Kananga strosu ka position na che. A avion photo ere flene. Mena avion photo ira aula. Français ka avion filmé là di. Mali dénuement de français qui avion filmé, français qui avion photo flare. Voici le drone français à photo flare malien. Mali qui konate metla ka boki Djabi. Et Djabi liga non. Ambe kuma faso jo konyuma ka après ambe Mali qui Djabi parce que Mali qui na fato la quoi. Malien aya la jesade. Ba barkan fana bora kunu ka communiquer ke koluka olu ya attaque doke ko le terroriste do fara mais en même temps Oluka avion taraye anga tesit yorla. Mali armée bora ka confirmer bi ko terroriste demena ko fedi. Ni ya Francis ganga bo iga dugula. Aya la je Mali avion mu blaka taka anga Mali avion même Mali bolo. Irisu ya avion mundi Mali ma Malion. Ni avion ga capacité for awnyana. Irisu ya avion mundi Mali ma Malion ay avion ina jede. Avion kro mu na aya la jabe avec kabako minda. Ay ni yorla jede. Bon, irisu ya avion mundi Malima. Ko avion hélicoptère bisabani ko de be Mali bulu bi. Avion de sasi me Mali bulu nte fe ka dafo. Et irisu ka avion na bayin ko MiG-35 ani Sukhov o be frabe Mali bulu bi ambe na ko bi. Ou ka français ka piloter erreur de kata don Tessit et terroriste ou faso di. Mais anga armée bi a contrôler Mali armée bulu bi. Bravo à l'armée malienne. Na fora kambe ni bela. Maliki konateni arasbat na nyona su olu be boka manamana kan fo dongo dun ka essayer ko lu be ta France ka côté là arasbati botola donner Mali
Mali surasu autorité mo ko Arasbati bena voyager na ya to aka voyager Arasbati na voyager ale ka voyager o voyager ko do be ka Mali kono yaro kulita kara ka Arasbati sura Dakar di aya aka to Arasbati ka bo de Arasbati dungo ka be ka bo ka be taka Faransi ka be na Amerique abe ka ta ko lanta do bizigi tede parce que coïncidence de do wala ko woro fa ko ban Malion ana continent nga bara sobe fe wala Malion o kelen ko fe Faransi armée bora ka communiquer ke ko lu ka drone tede ko lu ka drone ma e fenge kede angere munya fo anga armée mo nyana ka munya fo surasu nyana ka munya fo autorité de transport mo nyana ni ay ne segu tungara be bot clé flyna ka dofo bema mo jugu atene kono SE mo wala au jugu atene segu tungara kono mbe siginga kumaka ka nogo bola pew SE mo au jugu atene segu tungara kono kuma be ka fo clé flyna mbe siginga kumaka bien lundi 8 août 2022 segu tungara be ka boli ka kuma fefe fo clé flyna mogo ma akera procureur yo akera SE mo yo akera CNT mo yo jugu ya kante ne be fe anga fara nyogon kandi mais ante fara nyogon kan ni ngalo nya be fara nyogon kan ni tiɲɛ di ne tmo si jugu ya tene kono ali maliki konate a jugu ya tene kono mais maliki konate France ka pion di ambe fe ka ako ka jeli ka malien jeli kala ka France jeli bola ka maliki konate franc maliki konate ko ne ni couronne che maliki konate mane don kasola ne donna kasola cogo mina surasu ba don ne ba don tena ndadula maliki konate imata ne kasola imane la bo kasola a pouvoir tila fana kibe segu tungara don kasola kiba la bo kasola foni bin kera ne kono awa alna ne jasini mbeta malila kone ka mina otala de ne ma fongo ne temine de mais ne be nga tie min ka foka jie wuli mo tene boaka wa mo tseka ne dafali awa procureur Touré ye procureur Touré to min fo kuma la mbe singa kuma ka procureur Touré ma kuma inne chelala procureur Touré ka substitut do de be ko tungara o de eni ne ka jugement ke I kasira de ko ne ma boka e défend ko ne kanumogo be ka e menacer ne segu tungara nin fa suche maliki konate I kasira fo ne yi mene ngi ka kashi dabla I hina de ne mene ne bora ka I défend sinon I ye France ka pion de bi I ye France ka pion de chini ne ni couronne che I be France ka bara de la nin fa suche I be France ka bara de la I te faso bara la I be faso chi de la awa ye France ka pion de point bar awa I kasira Touré ma kuma inne che Touré ko ne kana fefo surasu de ma Touré ko segu tungara kana fefo surasu ma ngo Touré ngone te fefo surasu ma ngo meni tiana na mbafo mais e maliki Touré mi dado inne che Touré be ne be e maliki be awali shinani ya ne beta malla siksi barabla che tit malite mo si fa chen et puis yene na ni vidéo fana la ye donane dambe be kono mais ne te ita I fait quoi maliki konate oye ta bane pew e ga fe bana pew mais ne segu tungara be ka attaque fait que mo contrôle clé flyna mo jugu atene kono ala yebe benga ningela. Je ne suis pas un homme méchant. Je suis un digne fils. Ne kono jeli ni do. Ne te do nambara kodi la. Ne be façon de faire. Ne kodo avec agien façon ka ne be boka kumadi. Je dis ce qui est bien pour le pays. Je ne regarde pas les yeux de quelqu'un. Ala nyebe benga ningela. Ni be ka ke comme modo de be ka ne pousser ala kan libu. Ni maliki jaw jugo de be ne segu tungara kono ala kan libu maliki jaw yi. Ni moribo kone jugo de be segu tungara kono yarabi yama ala kan malo moribo kone. Ni wage jugo de be segu tungara kono konye fendo deli wage fe ko wage ma dilema. Ala kan sarake jahanama ye ala ka sanperen jikinka fonte tungara de ngalaladi ninte ka ke faso ko la ala tien bangi awan dalimbe ala ala be tien bangi ma si jugu atene kono men galon do de be ka tekente son odima mbe ka ke uyere ka intérêt de la mbe ka ke faso ka intérêt de la mbe fe an be de ka fara ka jogo kolontiku jogo ka fo u ko jogo bo uyere la c'est ça le nouveau Mali que je veux Maliki Konate ne dogondiye Anne tara malla chini maliki konate ne beta ife ambe temi beta Arasbati fe ambe temi je n'ai rien contre X et Y ni couronneche mais maliki konate be France ka barad la I pala I ma convocation tege ne contre la awa ta convocation tege Tayruba contre la ni e chei obe jelubo da zana la zina I tise ka convocation tege Tayruba contre la ne kuma kelen fo Tayruba sikiro de ka kuma bana koy mais ni changera ali sinambe malikura jo nyon fait. Je n'ai rien contre toi. Injustice de beka kenete solima. Arasbati bora ka armée Buruja ma mene. Mais au be boabe armée Buruja fente fola. Mais ni mo mi au kushi obe mene ka don kasola. Ere bora ka fokoni ne che ko ne ka tamalla. Ça veut dire que ini procureur de bolo be nyogambolo dugola. Ngo ne ga minali annoncer ka sorani ma mene. Ne ni procureur de te ka barake e bo don choko dime ko ne be na mene. Nge ya fo. Mais ne minana ka so e ka convocation teo. Ngone minana dimanche leni de etara convocation teke. Tu penses que elle ne don kasola? C'est pas toi qui m'as mis au garde à vie. Ni couronneche. Il est plainte que lundi ne minana dimanche. Ni procureur de ne mine
Quand on plainte ça veut dire qu'il y a infraction de ça veut dire qu'il y a agenda de babulu. Ne maintenant domi sur sous de ka vidéo il a l'année là. 1.2 trait. Awa e kasira tribunal de là ne ni fa souche maliki konate i kasira tribunal de là. I kasira fone yi mene tungara ka bureau kono ni caméra be o ka bo. Awa ali sinane jambeta malila. I e fransika pionnier tubabu jonde i e faso de njugu de o be phobia wa shiningene siliye. 1.2 trait ni e cheye ta procureur do wole ko ka taga Tayiruba mine Tayiruba ko qui est fransika jonde ay die kuma be daika muna meta convoqué parce que ils sont des forats aw jogo moy aw ye faso de njugu de désormais maniki ko te fransika mo godi de aw mali abla kungula de ta planti do tegene re contrôle kata do tege Tayiruba contrôle parce en fla be da fo ñogon fe it se ka ke parce que i ko bora fiena ni ya ke i malo bala ni procureur go kabi défendre na o fana be malo akula na ma ke ka shi bon tege kono kuma bana pew voilà malien anga temanga kosebe anga kuma maliko kosebe ka malien mena mun fo onyena aye ni yoro la jede e sema mo fona bora olu yu ka communiquer bla malien anyo refo bela jenna nambe malikura kula ambe tiere fo nyona awa tiebe jo awa jama aya la jemu fona kala tuguni mena fendo boka ira o bela jelena mali armée aye mali armée ye fen chama sorobi armement chama sorobi ambe yoro na ko bi e ni avion mu fleni ni ne be mali bolobi anyabe na Anyame ni avion ina missile de ba kono à 60 km ni avion bi se ka missile bo ka fili kataka aya la je fait mu semene be non les chasseurs russes Su-35 reçoivent des armes, les chasseurs russes Su-35 reçoivent des missiles uniques, les derniers missiles d'aviation élargissement considérablement les capacités des avions de combat russes, leur permettant de toucher des cibles à distance allant jusqu'à 300 km kilo keme saba avion mun dira asimi avion mun 100 kilométrique keme saba abi jole to fo yoro jana ka kilométrique keme saba abe fait missile fili abe ta a missile photo flene malion abe ka missile na je ni avion capacité ni ndi ayra nyabala avion capacité ni ndi ka ira wala ko asimi be barala transition mo ala ka barka do lo ambaw ko mais wala antaw de men kalunka aya ke ala kama fana aka baraka ni force de changement il faut travailler avec les forces de changement ay baraka ni M5 RP ay barakeni yere wolo debu siran pari ne segu tungara ba nyini M5 mogo fe ne ba nyini yere wolo fe ne ba nyini mouvement victoire et gloire no en yere ka mouvement nye alay bokum CPM convention pour le Mali ama nyini CDM mogo fana fe ama nyini korena mogo korena docteur Abakasiri ki fa wolu ka mouvement ani groupe GPM ama nyini mouvement fe ka transition de ma be kan tege de nyogoma bi. C'est la force du changement. Shogel yo kuma de fort. Merci le premier ministre de Shogel. Merci le premier ministre à l'Assemblée. Shogel yo de fort. O de kara krigri machin ye. Do la. Do te fait o de kake. Mounou te fait changement kake. Bi. Ambe bolo be nyogon bolo bi. Angana bon nyogon ko. Angan tege di nyogoma. Le Mali, c'est pour les forces de changement. Ambe kan tege di nyogoma. Ma ngini autorité mo fait. Ma ngini CNT fait. Ma ngini SE mo fait. Ma ngini autorité de transition mo fait. Présent, premier ministre, les 5 colonels, la SE, le CNT. Aya ki ala kama ka mogo fara ɲɔgɔn kan a kana mogo bɔ ɲɔgɔn na korema voilà donc an bɛ kan bolo di ɲɔgɔn ma ne segu tungara ka kɛlɛ fa filɛ n ka kɛlɛ ba filɛ ni n ko min ye n'a ma ɲi n bɛ bɔ k'o de fɔ je n'ai rien contre personne malien a filɛ dɛ faransiya ka drone de bila ka taa attaque kɛ an ka yɔrɔ la maintenant ça non Su-35 mun filɛ nin ye a capacité filɛ nin ye n bɛna yira aw bɛɛ lajɛlen na a filɛ nin ye aw yɛrɛ k'a lajɛ nin y'a ye Kidali sankolo sanfɛla de la tantɔ dɛ. Ni avion ni malien den avion on ka manieta ni malien den a konta avec un manieta c'est pour vous dire que l'armée malienne monte en puissance Anyabala ouye avion wuli irisuka voilà korema abagasi di famaka mouvement korema mo ani M5 ni yere wolo ani victoire et gloire ani CDM ani CPM convention pour le Mali docteur Alay Bokum ga mouvement ani GPM absela ga mengi na mouvement do ko de mente mo ko contrôla wala ambe ga mbolo di nyoko mabi video manu ambe ga ntike di nyoko mabi Mali traile ne be Mali janfale ne be jomi se ka Mali sauver bi on ne be se ka Mali sauver bi on ne be se ka Assimi sauver on ne be se ka les 5 colonels sauver awa ambe ga ntike di nyoko ma ne ka la nyini fa flé a ba flé mais mogo il be se ka Assimi critiquer problème to la
Il veut que Chogali critiquer problème tout là, mais on a armée à la kama ici d'abord on a armée là. Ni Assimi critiquer anti-kele, ni Chogali critiquer anti-kele, mais quand on a armée de critiquer, quand on a galon fana noro Assimi là, quand on a galon noro Chogali là, il veut qu'à fois il te Chogali fait ou il ka droit, mais armée ka armée la gauche ou bien ka franchi ka barake, ni o kambi koda fiena, à l'antidougou, mais mon rejoué à tankono. Mali procureur be kokadine, wallahi Allah, Mali même Mali justice mo be fait. Ali arasbati a kokadine maligi konate wala i kokadine mais nte fe ka dun ibe franci janfa mina mbe fe ki ko ki je ki sama ka bo makoromboro ki tege di Assimi ma ala amba deli fe sintane be arasbati ko sintane be maligi konate ko ala unya yele ukatugu Assimi ka ukatugu maligo ukatugu Chogali ko sino unya fiole nonde ala ambi deli ika nunu nyele ika arasbati nyele ika maligi konate nyele ika akili nyuma di arasbati ma ika maligi now changera sini ambe ban tikeli nyoko ma même mali courageau kele fafle kele bafle injustice de be adama de bla nyona sinon on n'est pas contre les uns contre les autres mais fa ko de famille mais ni mun kera o de be fo anga sigi anga jamana ka di francima français de avion wuli bi katanga anga surasu attaquer bi français de avion wuli kata waldon boda onila français de avion wuli ka do bauke ka do muso ke muso furuyato ye français de avion wuli ka do de ke faratoni français de avion wuli ka ta do fa faga tesit français de avion wuli ka ta do ba faga tesit français de avion wuli ka ta do bolmacha faga tesit ko anga malien dendo ye o be ko français supporter kanga ski kolaje non jamais a procureur se kana jowla machiti se kana jowla anga fusée be 400 km à l'heure de là che chiti se kana jowla mais wallahi ni Qur'an che mogo juya tankono anga kele français di ni mogo mi go kibe tu français ko inaombe kele o jagoya di a beningol a ben alache je n'ai rien contre Arasbat ala kana foy ke maligi konate la ala kana foy ke Arasbati la mais ala ku akili yelema mais billahi nous ye français pion pri oude ango chien fo nyogo nyena maligi konate ka falenya dabla e ka tu Assimi ko maligi konate Makoronto e ka tugu Assimi ko ambo dero ne deli fe ni o ke domina ne be taga ibene invité ne be tife malla maligi konate ngone era di wole ka video ke ni ne era de téléphone donc maligi konate nga video ke parce que ne te fe moko ka tifa itala kasi tribunal la ko moko be fe ki faga ne te fe ni e faga ka fo ko segu tunga ka moko de tarifa parce que komani moko ye e jeli maka go ko wulu musoni bobi moko shiti fe debi maligi konate mana convocation tige malien fe contre la bi maligi konate tellement i jeli maka go eni Arasbat na yo convocation tige moko contre la ni malien bora kalama mali be fara flaye me ka tiɲɛ de fina aw jeli maka go ko wulu musoni bobi moko shita fe hali soso taw kin parce que c'est pas parce que kaw ye chiko ka go moko ye de mali konate tiese mboga iye chiko ni kai mais il jogo de goya moko ye parce que be français ka bara de la point barre c'est tout na yo convocation tige moko contre la au tribunal o be bloqué o don fura fo itola na yo che ata convocation tige do contre la Bamako moko be ka buruja Bamako maliki konate ngo teru babura ki buruja ni che ata convocation tige contre la ibena don zena procureur be wuri ka be taga moko mina ka don kasola e maliki koson e maliki mana don kasola de ayi ni Qur'an che mana don kasola yawa e mane la bla fana awa e frasi jondi ene alasade aw bolo be chentana de bolo ambe fe ka bolo sama ka bo chentana de bolo parce que aw ko kadi awnye ambe ka sauver de aw ta don parce que aw ye enjika ou de ou abe ka sauver de abe ka boli ka ta jahanama de kono segu tungara be ka sama de ka arjana sira yira awla aw kan ga segu tungara fodi ka segu tungara fasada Malion anatanga vision fedro na beta ambese awa ayere nyabala bi anya information no fana soro tuguni Amerique dugu ni ɲɔgɔn cɛ ku keleme ko ka taga volu annulé u ye volu annulé Amerique dugu camana Malion ko Mali ni Guinée fana ko chemin de fer ko u y'a signé chemin de fer terrain bɛ bɔ fo Conakry kana fo Bamako o contrat signé la ka ban pewu Assimi o contrat signé Guinéen ka ministre nana Mali la Mali ka ministre taara Guinée o contrat o bɛɛ signé la o baara bana pewu Malien bɛɛ k'i da ka sinɔgɔ Mali kura min n'an b'a nɔfɛ ni Ala sɔnna ma Mali kura in a bɛ ɲa ka sara bɛɛ la bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma mɔgɔ si kana décourager mɔgɔ si kana reculer Ala ka barika don Mali la o de kun b'an bolo ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna Maliens an ka wuli an ka jɔ an ka transition dɛmɛ mais fɛn dɔ fana yira la yɛlɛ b'a kɔrɔ dimi tellement an ka sɔrɔsiw jugora terroristes ma a y'a lajɛ terroristes dɔ de bolila ka yɛlɛ yiri sanfɛ dɛ Mali sɔrɔsiw taara ka taga yiri tigɛ ni terroristes ye f'a bɛ kule yiri sanfɛ an ka nin yɔrɔ lajɛ Mali sɔrɔdasiw tɛ mugu ci rebelle la bilen o b'a ɲɛnama minɛ de a filɛ
o ye rebelle goro do be jigi kolongono do bu rege fatoy do flega burga ila yirila Allahu akbar armée montée en puissance aka ni patanse aka do mal soro so chedo rebelle dongo bana pu sojo kamara bega avion sa sunu clé billahi rebelle bega marfa filiga ila yirila Allahu akbar mali diara obe nimisa kumuna ay marfata malu kontrola tellement mali surasu ka jugu jihadisu ma fo be bolo ka iri sanfɛ terroriste cɛ ye bolila ka iri sanfɛ mali armée tara jele ta ka iri ju tigɛ a bɛ ka kule a bɛ ka yafa deli fo terroriste cɛ bi to iri sanfɛ ko vive Assimi an ka ɲɔrɔ lajɛ tuguni dɛ mali sɔrɔdasiw tɛ mugu ci rebelle la bilen o b'a ɲɛnama minɛ de a filɛ u ye rebelle goro dɔw bɛ jigi kɔlɔn kɔnɔ dɔw b'u yɛrɛ kɛ fatɔ ye dɔ filɛ ka bori ka yɛlɛ yiri la Allahu akbar armée montée en puissance aka ni patanse aka do mal sɔrɔdasiw cɛ do rebelle dongo bana pewu sojo kamara bɛ ka avion sa sunu clé billahi rebelle bɛ ka marfa fili ka yɛlɛ yiri la Allahu akbar mali diara aw bɛ nimisa kumuna ay marfa ta malu kontrola sisan terroriste dɛsɛra sisan faransi yɛrɛ de bɛ avion ta sisan maliyɛnw ja an ka mɔgɔ minnu fagara u ye du dɔw mɔgɔw bɛɛ faga n tɛ dogo aw la quoi n kun tɛ fɛ ka yɔrɔ fɔ video la wala u ye fagali kɛ tesi maliyɛnw wala i bɛ fagali mun o de kɛra tesi n tɛ dogo aw la n tɛ fɛ ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw ka fɛn quoi wallahi billahi faransi ka avion de don billahi tala mali armée bɔra ka fɔ sisan parce que faransi ko faransi ja tigɛ kojugu a b'a dɔn kojugu kɛra parce que mali radar de filɛ ka faransi ka avion ye an bɛ mun ɲini président Assimi fɛ a ka kɛ ala kama a ka mali radaru a k'u bila ka taga yen yɔrɔ la tesi fanfɛla la parce que tesi tɛ zone de 3 frontières di attaque mun kɛra terroriste tɛ dɛ faransi de don n bɛ segin kuma in kan attaque mun kɛra tesi billahi tallahi a kɛra avion terroriste bɛ avion bɔ yɔrɔ jumɛn maliyɛnw terroriste bɛ avion bɔ yɔrɔ jumɛn aw ni ala na kɛra ten terroriste bɛ avion bɔ min terroriste bɛ avion descend de ya u bɛ avion dilan de wa ko avion de taara ka taga an ka yɔrɔ attaque aw bɛ se k'o faamuya cogo jumɛn o de kosɔn ko maliyɛn bɛ mankan bɛɛ kan tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne bɛ maliyɛn bɛɛ fɛ je n'ai rien contre personne ne bi i critiquer i k'i jogo de bila sinon je n'ai rien contre personne ala ka barika don mali la nin yɔrɔ de kun b'an bolo ka ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ tuguni u bɛ ka carburant ko kuma mun fana fɔ nin ye Amérique dugu dɔw la u ye vol dɔw annuler carburant ko problème na a yɔrɔ filɛ nin ye n bɛna k'a la aw n'an bɛ jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ a y'a lajɛ dɛ another 484 flights were cancelled in the US on Monday following a tough weekend that saw 1,500 flights cancelled across the country. Semaine kelen dɔrɔn vol 1,500 vol 1,500 o de annulé la États-Unis. Ayiwa a b'a dɔn o ye mun fɔ Américains ye mun fɔ a Mali dɔrɔn tɛ dɛ u bɛ ka Mali ta de ta k'o kɛ prétexte ye ka mɔgɔw ja tigɛ mais tiɲɛ tɛ nin na maliyɛnw a ye nin yɔrɔ lajɛ dɛ mun y'a to u bɛ ka vol annulé sisan nɔ parce que fuel because of the a yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ anglais la n bɛna kalan maliyɛn bɛɛ kan mɛn a y'a lajɛ dɛ the airline industry struggle with a staffing shortage, high fuel costs, and busy summer travel. Ko u ye airline mɔgɔw baarakɛla mɔgɔw ko fuel cost le prix de carburant ko carburant ko problème k'a bɛ Amérique kɔnɔ yan a ye kuma in lamɛn dɛ Amérique yan nɔ carburant ko problème bɛ yen parce que Irisiw ni Ukraine ka problème mun kɛra u taara yɔrɔ économie bɛɛ binna fɛnw da ka gɛlɛ Amérique a ka gɛlɛ Faransi yɔrɔ bɛɛ mais minnu bɛ fanga nɔfɛ fasoden juguw de bɛ bɔ ka essayer k'u bɛ Mali ta k'o turu ta k'o da Assimi ni Sogɛli kun ka sɔrɔ nkalon de don maliyɛnw ala sago aw sago information mun kun bɛ n bolo ka fɔ an ɲɛna bi o de ye nin ye ala ka hakili ɲuman di Arasbati ma Mali autorité a kana sɔn Arasbati ka bɔ dɛ Arasbati bɔ o bɔ ko dɔ bɛ kɛ Mali kɔnɔ a kana to a ka bɔ dɛ Maliki Konate ala k'aw bolo bɔ Sentane bolo ala k'aw bolo di Assimi ma ala ka Assimi kanu don aw la ala ka Sogɛli kanu don aw la ala ka Makɔrɔ kanu bɔ Arasbati dusukun na ala ka Makɔrɔ kanu bɔ Maliki Konate dusukun na ala k'aw bolo bɔ Sentane bolo ala k'aw bolo di Sulamɛ ma n'o ye Assimi ni Sogɛli ye ala ka hakili ɲuman d'aw ma aw ko ka di Seku Tunkara ye toro hali procureur Touré aw bɛɛ ko ka di ne ye mais mun ye mun ye an b'o de fɔ a man d'aw tulo la awa tiɲɛ de don ne tɛ Mali procureur si contre la ne tɛ Mali den si contre la mais ne ka kuma ye ka ko dɔ de fɔ mun man ɲi jamana ma a ka dabila a banna ala kana kojugu kɛ mɔgɔ si la awa mɔgɔ si juguya tɛ ne kɔnɔ ala ka barika don maliyɛn bɛɛ la ala ka bɛɛ lajɛlen hakili ɲuman